typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Eh, domina ere Gaoussou koni ma khabina le klokorola ke sotara mai. Bismillah. Jenaba. Mungera. Jenaba mungera. Mumbe. Jenaba. Mungera. Mungera, comment fait-elle? Jenaba. Mumbe. Jenaba. Jenaba, comment fait ça? Il m'a fait ça. Gaoussou beni, après brava non fait, moi so. Maman. Mungera. Ne re dabali ma ban na wa. Maman, il doit dire sur les mains. Ya wa jiro so na ma ko. Il m'a fait ça. Mumbe. Ay, mungala la vie. Jenaba. Mungera. Je don da ma ba. Jenaba. Jenaba Jimmy. Doni mi. Mungera. Jenaba, comment faire ça? Il vient en faire un indiatique à la fin. Mungera. Où est Gaoussou soro? Comment faire ça? Comment faire un indiatique à la fin? Où est Koulibaly soro? Jenaba, comment faire ça? Como? Numéro connu. Allô? Oui, ça va. Ah ouais, numéro John Ru. Bangi mo. Ah. Oh, Gaoussou. Ah, alhamdulillah. Aku me traitement bana. Ah, Dieu merci. Ah, Gaoussou, ka compte banque créé. Ah, ka kila million flafine de boka kono. Ay anga nyogo ni ngata planga nyogo ni. Ay compte créé. Ka million flafine ka kono. Ota bane. Aniso, effectivement, quand on fait un mais quand on mène un épaule de courir, ah, on met traitement là. Ah, Dieu merci. Ah, Allah n'inche. Ah, non, tiens là. Non, ne pas gagner une nouvelle demande. Ni jara un compte qu'on a. Mais voilà, il va dans tu mets 100. Ah, et il veut faire 600. Il veut nyama, il veut million kelen bon. Il veut million kelen bon. Ah oh. On a compté qu'on ça. Il va million de dépôt qu'on a. Besoin de barre de la 600. Ne ba. Awo mideli. Nyama ko karapidi la. Il y a un peu poisson la nere de bardon. Mission accomplie avec alhamdulillah. Allah. Non ne ba wallahi. Il y a nous sommes d'amis quoi. Non. Vraiment, je suis très content, wallahi. Il a jamou. Aïe, nyama seki jamou point. Koulibaly, alhamdulillah. Aïe, non, vraiment, karabalma ko dain. Vraiment, ah, non, tiens, moi, fin de ma trop Gaoussou Koulibaly. A fait un béquin, vraiment, tu sais comment, wallahi. Allah kasara. Allah, il a nous son jan kama. Fais-moi jan djengono kabo. Wallahi. Ok, donc vraiment pour l'homme la nyame. Ah. Ok, Kambe.
Allah c'est da ko sabati to e Allah ka sara wallahi Allah ka sara che afu ake koi Allahu akbar Jira ne wuli Allah ka kai kuma duma ya ce wallahi Pas chérie ma chérie. Ça va? Ça va, chérie. Chérie, vous voulez me bolu sugu bela. Wallahi, ko be ko ça va. Ini basi filla. La mala tanto. Wallahi basi fitana. Aw me bolli la. Chérie, ni jam ko wole be ni son jara bina sa. Aw bana ko wi. Ko be na wallahi redu. Kan bebe. Amala tanto. Ne kile saba de ma. Kiki yakili jagabo ya binu furu sa kere tugudi. Ouais, effectivement, il y a chifoy. Mais a clé ça va qu'on ni deux sommes ta 600 parce que fin do amano oui tiens ni deux sommes ta na bintu pla que ta fou la guine frontière avec la BR ay deli su beke maçon ay dugu ma bo bewuli kalma mum bewuli maçon donc mera bo wati na baka ka minona BR de parce que kadini donc on y ok donc natara pour que amse ka fere na koma yele ba do ni kan ni mani ni to ka oche ngake na muri baro mi kan ne ali ga binute bunu hine bari binina ay atwinsa walle hine bari binina e mashiri e bora kan fo sisa folo ani bi e mfo e ba do ni le bedili yen deli ka desene ma so dugu ma bo yen deli fo kana nke mo langole donc ne ti sera so parce que ni nga décision ta limana sisa re bintu alimana la ay ça vraiment be asego ke ma so donc ako ka betaka ni be bo so ko timna sa be ka appel be ka to so bintu la beni lu abaka la beni oui ka sabal sabinu to ya ne re du ka to ya hine bari bin la walle ari ga kinigini minga hine bari bin la to Janaba Nam tan maram amna ta gausu la je kasula tan maram amna ta ya awo ataw jan ni kata nyongo fe togodi aw jo kata ni kata nyongo fe san ni kata ko ge la je ta kalana tu sa ngata aya ta kalana abeta kalana ro la mama ay ko gausu yare go go ndum kan ne ko ni kata abada utala tan maram to mata ko ge la isa to beta kalana ro le beta fotogodi ke beta ebe bi shome ko ebe ta kasula ko kata gausu la je ne te bible ni famu e ka décision ya fon donc ni ko marqué donc ni na ke sa mina ke ma déjà que ni kala mo la ngolo dugula ka ba ama no na ifina ka jate mine ouve ni nyame sai ga saballe dilbibi ko me ne kari ere oro ne kari sono e tuma binu to insanga na game atu ne re du ta ko e wala te bible fana awa ga insanga na game atu no che Rose ni ko te pasita la ujara insani nga ikama ay origine ni baro ne kare sanni mi fe ni fen fo ne baro ne origine kadini e ma yengole ne boli do ke kana ne re de badon fu mbulu ibe ka presse ne kana presse na wallahi fo ke nyame ni atun talo jara basita la ika kuma kama meta 600 ma fon bitu kaka tagali borama ujara insa merci ala to nyo ala ka kantu ne ga sheru ko ni be fa kata nyeda kan doron aish akai no do ni na ba wule telephone na be gadu ga numero e telephone wuli tan maram yine na sanga tan kelena wuli ikatika sagita angata kala rola shofe ibe do shofe kuna an kuna shofe kuna ami jige sala nyafa iteta ibe tika kala rola takala ito ko tara sebe to bita e bolle ba fo ko gausu ko ni koni ayi akan ta mama kala ngo ga gele ni fembe la jemi itelia angata fa ke do mi mani jemi ta kala rola e be nya soro da to o kuma ta la de akai oto enno tu Bintou, ça va? Eh madame. Bintou. Ya femme. Ite bonya mumbe. Bintou. Tagali boama.
e ma fo ko na am no che ko wata a ngule tagali bo ma nya yela ma ne ma fi gata a bora ne ma ki gata ne tagali bo ma c'est vrai ni sigi ga muri vraiment nya bo ma ko c'est vrai re ya ko inche tagali bo na ma c'est vrai la sabala ne tagali bo ma inche ga tu ya ne abe tu ya ne te table e na mo ni chi go e a bargala e go ne te table ai ni chi e ni e ko ju no no da ba tu to ya e ta kala mo fara ne ba to Sulja music. Dele katambe kati funde kumakando si funde champion to kuni ojani clear do follow jetu kati moga kume hina nyona ngabi hina to yara ode yene biga jena ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta oh mam mun gara maram ene kasi nano suma fana ni kasi bola ka do sona mun be oh anana suma ko kabna ta ka fini de changer ah mun kasi ko gara mama antara o mo so anye ka da gausuka to ko shila kanye te daka ay mun na nyete daka ay mun ke de manera ta do fengelin be minidu ko ima kusa ni ma nyefone na ibe mfaka de mama ko zo ni tara do re ga bitigi dakari ka bitigi ni faka sisa tara fembe anaga wari a bitigi kono fembe la jeni che kata nay gawsala mumbola sisa donc zone ne nyina no ga morfare ko no sega likela ude tara morfai ni tagata analyse ke ko gawsu bolo ne yero la chogodi ta o sara ke togodi mama ne reta do eta do neta do mindo de ne re ko ni kama na gande ne do ta do fe o fe ne do mali janfa ko ni neta do fe janfa no abulo ale bulu no soro ma togodi o janfa re ne gawsu ga mbe murfa kula Saraula nous fait mieux quoi et tout. Monsieur, s'il vous plaît, ça, monsieur. S'il vous plaît, monsieur, on peut bien nous faire pervenir, ça, monsieur, s'il vous plaît, ça, monsieur. S'il vous plaît, ça, nous fait mal, dis-moi, ça va dire, on peut plus ouvrir, on fait pervenir. Joy no la no. Nigi joy dade. Midi, ça va dire. Nigi dade. Arrêtez. Ça va dire ça. Hey, Chade! Ever come no for? Akaja chichi bonyo cha. Look to the push. Ijolo. Hein? Tumeka musoka sagidama. Imadi do. Musoka sagidama sasa. Atelia. Abulo buni zotse den mela ba jabana ngono da. Amma kla dola. Kamana na kodo damna tukuni. Merci. Hein? Neba. Viens de me sauver. Merci, merci, oui. Merci, ça, c'est rien. Imam yame na la sona ma akobenya ne janfare anote na ni ni bado ka anote abenya na la sona imam abe bon na ko mama egote abe boala do umba ko walla te to ala ale be bonna problème yoro mina mo de ta yede mine mo ta ta tu be ta la je wote so nyela daka ani sokoma mansa Mura abedi ça va blo ça va koga don passé foité asige kilo ache tanga ah ache sanama basila ko basfote kibara jomela che kibara bate blo agala fama ede akara fama mungu mila bajimate alhamdulillah bayra do abi ngala tante basila ko basfote aywa bintu Etima. Mama tiangwe. Atakara sugula. Ko cara wallahi hasara na wallahi. Wallahi sai ta gisi ga namu kuruno ta gisi misa. Muranga. Abadi. Che, gara famare. Don dola.
Ah, basite, amela tanto. Ça c'est bien. Kabara jomida. Marabati. Ah, basite, alhamdulillah. Ah, dodi. Murage. Ah? Aywa, ne sera bi basite. Ah, Allah kana ke bashi. Comme abe wati mbo. Tima. Ah, oui, ma. Anana soya. Amena mene. Voilà. Oh, on a akamuso jangata. Ah, membrane, retani. Ake mena de. Ah, vous me donne bon. Ika moko masia. Ire masia. Ima ngole. Nga numero bibolo. Ima fenfo mais mundo kumbe aussi. Ah. Ayo. Parce que tima na kan chama fo. Adon ay kuma chama fo. Mais furu to fen quoi. Akanga ngi ni nga quoi. Mune temera oche. Oh, ay me fi. Ay muranga ne be la mew. Musokuma do ne be la mew. Tima flen. Bebado. Wati na ne be tima furu. Wasoro sebere femene bulo. Me chama kalama. Wati mine kungo tima ka dawa mina akme dai. Nga depuis ne bolo bana. Nino ko ku tima mako banangu. Ni nga fele no ga jele no. Est-ce que fuya? Non, tiens. Tima bene buruja kare kono. Abeka no, abeka le buri sigira la. Kayira bela ko bolo kolo. Est-ce que kaya? No chama. Kata wati la fona bla bla fona ira la. Na antena nyala aka minete aka taso mo fe. O nana na bi. No so ni akuma ni aye ka aglina falena. Oria to ni tando ninta. On nana bi. Aka muso jangata. Apachite mene ni ngakuma do la. Parce que boro en fait. Neni masa neni be furu sa ebo kalama. Ako ki ya masa neni. Ne. Evi dalache. Mara, ima usa. Nero ko kigimba kwa benya. Ah mama. Nse, suma. Se. Tara. Mara mera te internet na ndoro ni tara ko ka charge fo. Awoge. Famille ne mera la. Ne kainda. Foi ni getena tuguni. Na wo kan ni getala ne taro ni na mi fo. Suma e war mi duma. Ne tara ko war labo. Million wolon ne tara labo. O labo len ko fa ko ne bitaka mobili de sane. Danga den ngeta ne kumbe sirala. Zo. Ne ka telefoni ani nga war o ya bede minena. Mama. Foi matomulo. Ubake. Mama mo. Ola ne galon tigala le mara mo e ba fa ka buni fo e ba fa de ka fo ko ne galon tigala mara ne ma fen fo ko mara mo nga telephone so yaran kon disa ndala maga nga telephone ko kumala ne sa ndala maga nga telephone ko bala ni mara ma anyingene la mara mo ko ga flane ne fanta e ma ko fa mara mo kana tuki ma sa ka kuma do tigala mai ntaro mina mi fo ma sa mana fen fo tiene do ni woni so ro batno galon tigala me galon tigala mi sije dugu ko na sisana ma amando ko koy nyafam ali teme sena ni mi jantu yelo bito kuma tika ko lo ntaro mina mi fo mara ma bi ya fama dongo ibe ntonyo ko nge ya fima dongo ibe ntonyo ko nge ya fima ntesa ya fima na nga telefoni ki mo sanin ebi dalache ha ebi dalache niki mo sanin kono burujal danika e ma fo ko ne tere de e boloba ibaro ne e ma fo ko ne kunongo de ne buga na e no fe furu de kama ko so e no fe muso chanyi ma tere ne ma go bela e je mo de la ne mo go bela e na je ba ni ba fo ko charbon boro pentidle e rege faza tole ko fo le ndibila ila ge e te ko chanyi ma te ko ma c'est mon épée aussi et vous mourangé et na yama ni muso no fe ay me timala ke ni ay ne mu e te be na fe non tima mani ne quoi ni manne karaso ko su ma ko ni mani ne quoi e ba don na soro ko ne ba ko te ne mo be la ay o dire jugu dia ko su ni manne re e bulo e ko to di ay me tima tan le ay e ko dire jugu de muna do i donna ne la ay non ay bro ne to mini jabi sisa do na mu fo chelo ibo fo kwa ne to kelo ke jugo e ma fo ne senga sisa ke jugo te ne da fular to ne jugo te ne jugo ay i jugo fe te fular masa neni avec furu saka mo pepe est-ce qu'il y a femme ne bolo ina na deli la ana ro no e ma deli la ne ro la re
Papa. Abe mina. Ale ka ni to ya kata kana ni ga bana lawli. Ne mo fo ite na ko. Ne tala bin tala shini. Nga telefoni suya na de ali sini nga telefoni suya. Mba fo ali sini nga telefoni. Ni nga fe tu na mba muna tafo. Ne bo ni ga ya fani. Ai kana to kan dusu ga sa maram. Kana to kan dusu ga se ni me nga affaire ke nga affaire to. Nga ko affaire wa? Nto ina wallahi kana ntonyo. Muso sigile no abe hamina 2000 lekola ko wari doron. Masa. Ala ka boda kan ye koyi. Ala bin tala shini. Masa neni aba furu no. Ima kuma game katala. Oh basite furu te jakwa o ne ko katala. Sisa abe minge ne ka furu na folo. Akula segine ma. Meta. Ala de ga foko friti kele boro hono. Afaka basite. Abe nga furu na folo jameta. Sisa nte boya nga furu na folo na tente ke kono. Wallahi kana Antonio. Ibe Antonio kuju. Fanta iga sabana kanita fe dem senin nte wa nto bara pa mo te galon tigo ne muso ba me galon tigo ko mo ko nte galon tigo su kasele no kam na kera fo an fasa ai fari bori la mena wallahi ala maram bi tonya million duru imne gata mo bi sola ne tara mina me fe yana sa ala duwa doro kenyi zone ni tonya mi danga wallahi ka ke here bro awo ne ko ba jambe jadi wuli ai ite jadi wuli de ibere morku de takatwa fo e ka furu ko bana ga mena na bana e ka furu ko bana mena parce que ye masa neni fo ye kuma fo ne re nyana sisa demso na fe fo yi ma yi mina ma furu burange protocole ndabla sanga na folo ji ngata ide ga to ya meta basete papa ko mo kam mo bi ka sola e ga numéro fo ne amana numéro de quoi mana para la fo ni e ga wari ba chi mo awo na folo chi mo e ga numéro fo dire adu Papa ko kira ali kira akan ibi fa kare fesuno ha no de njumai ite sene la ko ne ki to ino ko paso ko furu bunya ne suno no ko na akan sa amala ka furu ko bana ka ba ibeta ya fam ibeta iga war chirima ka ba ko bana ta ayo yombra jore ni furna folo de yakili bala woro ba wakati ne aba blagata ijila o wari alaka agri garsigala akake hema here me do min kiye wallahi ni war mi flani alaka boda di dema iwolo dema do o de yakulu mawre alaka boda yi balake ni ko kiki nemine de ayi me ko de ni ga do inde de ngo barka de go la de mene wow madam ape wa fla bi kro o te fushi sa o te fu yembramso ninga duida ni ala te wala gele ala ta da nyeka ala ta da nyeka ide ko te abe bla famo ba o dianye o ba bla o be dianye yo ne atebi masara hamani burange mineneno muso yɛrɛ denkɛ minɛlen ko kuma o bɛ sen na o bɛ na ka na wari di e ma fo ka mama dabara bɛɛ kɛ ji ye a bɛ k'a dawolo nɛmu dɔrɔn muso sigilen don a bɛ hami n'a den minɛlen ko la ko wari dɔrɔn masa ala ka bɔda k'anw ye koyi ala k'an ta k'a la yeli o wari ba bila maga mere e ko togo di ni ma ba bila ji la ni ba ba ma kono ni na ba kumoy ye mun do ne be mun do furna fulu la ye mun ci no la segi parce que ni ya nyala segi nde muso ko ka tala ora to nyala segi baba na me ban na ko ta fe goyi ay ma ne ma bla ka ta idi na wole kam o yi bi du me be frege ibe bo ne ka sokono déjà que furu tante ble burate iga war cirima ibe bo ni na ba nyogo ye na ba kumoy wuli
yani fana ka bala ila sa e ka wuli bani ko ina ba kuma wuli wala meta mais mena a fo bintu ila ko nara wa mena no wari a bela jere be sara e ka tasa ni bintu kuma yi ni tara ye mo di furna fulo nyala sigi parce que ndem to ka tiga ko la ni furna na do ne che ni fanga be nga wari a dafale dan tege e ka tasa e ka ta to la geba iba fo ko fiti ke boro ko na iba iba fo ko kirida ale de b'a bɛɛ ɲagami aw bɛ fanga ne sɔn sigi ta de kan o tɛ koyi depuis furu in kɛ waati kɛ ne ko n t'a la de ne ko n t'a la o de kosɔn a donna ni mama n'a hakili cɛ a donna mama n'a hakili cɛ n kelen bɛ ka n ka wari kɛrɛnkɛrɛn cogo min na ne de b'a dɔn n kelen bɛ ka kɛrɛnkɛrɛn cogo min na mais i ba kama a filɛ mama e ma bɔ k'a fɔ anw ɲɛna salon kɔnɔ sisan nɔ ko e ka telefɔni di i ka wari bɛɛ lajɛlen minɛ zon y'a minɛ i la ayi dɛ madame m'o fɔ dɛ ne y'o fɔ kuma jumɛn mama i y'a fɔ i ye telefɔni ko fɔ i ko wari ni telefɔni bɛɛ lajɛlen minɛ n'i la mama ne ye telefɔni ko fɔ i y'a fɔ mama e bɛ ne kunkolo funu ko dɔrɔn de kɛ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na